An balimaw aw bisimila Malek Studio kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya m'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ juillet kalo tile 21 kɔnɔna la Bamakɔ kin naaninan na kamalen dɔ de kɔni ye a balimakɛ bɔnɛ ani n'a ni muru ye. Kibaruya min sera ma o yɛrɛ ka fɔ juillet kalo tile 21 kɛrɛnkɛrɛnnenya la 4h du matin wagati Lafiyabugu kɔda kɔni kɔnɔna la sa kamalen dɔ de kɔni ye muru turu a balimakɛ la yen nɔ. A yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɛlen ka nin wale in kɛ a bolila mɔgɔw kɔni ye balimakɛ in ta ni ka taa n'o ye Gabriel Ture dɔgɔtɔrɔso la. Olu dɛsɛlen sa olu y'a bila ka taa hôpital du Mali la n'a kɔni ni bɔra la yen nɔ. Kunnafoni sera ma k'a yira k'a fɔ ko kamalenin yɛrɛ kɔni tun bɛ ka nin wale in kɛ tuma min na k'a tun kɛlen don ka drogue de ta n'o ye fɛn ye min kɔni bɛ mɔgɔ bɔ i hakili kan. Nka an b'a yirala k'a fɔ commune naaninan polisiw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa ka se k'u bolo da nin mɔgɔ kofɔlen in kan k'a ɲininka a ye nin kɛ a balimakɛ la kun min na o ni k'a ɲangi a ka kɛwale la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ kunungo juillet kalo tile 29 kɔnɔna la sotaramatigiw kɔni tun kɛlen don ka kalabankoro sira tigɛ. Kunnafoni min sera ma o yɛrɛ ka fɔ kunu sɔgɔmada fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 10h du matin wagati ko sotarama paranti dɔ de kɔni gosira ekɔliso jolen mɔgɔ dɔw fɛ n'olu ye étudiants ye. A yirala k'a fɔ ni kalanden ninnu yɛrɛ k'olu bɛ kalan kɛ Kalaban université de kɔni na ko wa k'u mɔgɔ damadama kɔni jɛra ka sotarama paranti in kɔni gosi. Nin ko in de senfɛ sotarama parantiw fana kɔni dimine olu y'u tɔɲɔgɔnw wele. Nin ko in kɔni kɛra mankanba ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 5 kɔni banana wa a yirala k'a fɔ mɔgɔ 1 b'u la o kɔni joginen don kosɛbɛ. O fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ juillet kalo tile 28 kɔnɔna la Koro mara la déplacé n'olu ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la kɛlɛ sababuya la ni ka t'u sigi yɔrɔ wɛrɛ la. An b'a yirala k'a fɔ olu mɔgɔ 228 kɔni seginna ka t'u sigiyɔrɔ la. Kunnafoni min sera ma o y'a yira k'a fɔ tɛnɛndon juillet kalo tile 28 Koro mara la mɔgɔ minnu kɔni kun bolila ka bɔ Yoro kɛlɛ sababu la ni ka t'u sigi yen nɔ a yirala k'a fɔ o mɔgɔ kofɔlen kɔni bɛ ka segin u sigiyɔrɔ la. A yirala k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni jatela bɛ t'i jɔ fo mɔgɔ 228 ɲɔgɔnna la ko wa ko an ka jamana gouvernement yɛrɛ kɔni kɛlen don ka mobiliw labɛn ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kama walasa ka se k'u ka tagama kɔni nɔgɔya u bolo. A yirala k'a fɔ ko nin taamaden ninnu kɔni bɛna tɛmɛ Burkina de fɛ walasa ka se Yoro ko sabula bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko Koro ni Yoro kɔni sira ni ɲɔgɔn cɛ ko binganikɛlaw bɛ yen nɔ o de sababuya la sa walasa ka se k'u kisi ka bɔ o bingani ninnu kɔni ma u bɛna tɛmɛ Burkina de fɛ ni ka se u seyɔrɔ la. Ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ka seginni kɔni bɛ ka kɛ nisɔndiyaba y'u ma sabula ko tun bɛ yɔrɔ min na kɔni ko degun fasuguya bɛɛ tun b'u kan k'o de kama sa olu kɔni bɛ segin ka t'u sigiyɔrɔ kɔrɔ la. Nka welewelekan na u y'a ɲini gouvernement fɛ k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa bingani wale minnu kɔni bɛ ka kɛ olu sigiyɔrɔ in na k'o ka se k'a dabila walasa olu kɔni ka se ka sigi hɛrɛ la.